Ni ana ka to tsale kono. Nga comme ngome seli tala baro bi fajiri dale. Ni fera polo. Pas de villa, ni fera. Moto Joa. Viens-y. Jadi tenez l'arrêt. Ah, moto Joa. Wuli, Jiga boy. Jigi. Jangan sansi non aka we. Petit ma bon moto na. Bo boro na ni viens-y sila. Kuma tenene mo ko che. Ima boro ina. Chai ma bon moto na ma via. Viens-y, s'il vous plaît. Viens-y, pour aller shooter. Viens-y, tu l'as dit, Gaboui. Clean, dia, Gaboui. Pour aller ça, c'est que, ouais, on va te le faire. Ça m'a élément. Ça élément là. Non, mais ça élément là. Bébé, viens. Ça va? Comment quand tu? Amé vient te contrôler là. Viens. Moto fera follow. Ne fa. Do ali shooter ko. Na le ne fete. Tele je era moto yi. Sense ala era. Ijota ha? Ijota ma head. Ne apa? Atora klaba de bologo yi. Ne be atora klaba bolo. Ne bori ba ko na ga bi. Ah, atora klaba bologo yi. Ah, ama ba moto na. Ai boy ye fe. S'il vous plaît. Voilà, pour salam. Amé vient te contrôler là. Ah, ça ou du ma ba fene mine. Ça ou choroba fene mine. Sije, ka dem ça me fudu ma. Amune la fana sije. Ama ko be vient de là oui, vient-il. Shi ha ta ka boya. Viens-y. Adra viens-y ko, viens-y la télé. Ni ana ka to tsale kono. Nga comme ngome seli tala baro bi fajiri dale. Ah, Nene a fait. Problème dans la 600. On me fait gam tal moto jeunesse là. Mun kama? Ame vient te contrôler là, ame façon ka bara de là. On est vient ma mun ne ba nyina bo. Ah, mi ma nyina bo yere bo do. Ani ko to do ama se ne ka kuma de. Ame ta jeunesse là. Ame ta jeunesse là be vient tai. Min ba nyina bo e bo do fone na obi nyina bo amita. Mun ne ba nyina bo. Mun ne bi e ko ne e be ni be kala. Mun ne bi dia fodro sa. Ai non, ne ti ka fe fo e ko. Ne ti ka fe fo la o. Waria. Ne be fo la jogodi. Waria. Aw nye tena war de bonne ko ni yoro na sisa. War timu na me na fulu baraki. Ouais. Na kaide. Fem petit tenga, fem be fenati galo de. To troba ta ko fe sa. Mumbai. Yaiwa, fama ne bi na fulu bara mo. Ayo ti bila ko. Ne bi kule kan. O la na fulu ti ne rek ne mo ti na fulu lo. Ne ba bara harama de undi. Ouais. I mo bi na fulu ne. Ni mo bi na fulu era la bine bulu. Na fulu ki do bine bulu. O ma karamo de ya. Ati fona mabile ko karamo. Ndrega ande bi karamo ke karamo sisa. Ne ko lasi kisa kilo kila abse ka milliard la si ema. Nga nyi ye mamu ye ibi mo boya. Ya wa bi mo boya. Ika bonne, ika janne. Il fallait ko kuboro me bi mo boya ko. Tuna ne ka dalu so mani de. Ne ka dalu ti di ganza ti, ne ka dalu dana ba ka ne so dalu. On ne fa ima do. Gani e mo ti dalu la. Ka ken na folo ti bai. Mi se ka fe wadi mo do mita. Na folo la sa. Je hey. Non, c'est bon, mi se ka wadi mo do mita ko. Ama fe. Why? Na se na ka dalu ti so ti de. Ah, ne tinga dalu ti mana mo ko ma ko. Ni mo were de bi wore mugula, dalu abine bulu ba di ma. Mfa sala kala dalu barana atanga mo. Ni o fe mata de, ne ba to ide. Oh, ayi. Dalu bi ne bulu afle. Plani. Choba ni to flo. Ni ka clear. Ne ka clear. Oh, i ka clear. Choba do. Ndenge kuma na phénomène bi ti min don.
nin dal tani ni dɔrɔn kana foyi kala sisi dɔrɔn k'a mugu bɔ i k'a k'i koliji la i k'i ko n'a ye o y'i kɛlen k'i ko ni nafolo ye cɛkɔrɔba awɔ donc nin ye ne kɛlen ka baara kala a banna e ka ɲɛnamaya kɔnɔ a banna quoi cɛkɔrɔba i bɛ se k'i ka moto ta ka taa wayi muso minɛ fura bɛ ne yɛrɛ bolo mi cɛ petit komi petit la an ka fɛnw ti di gansan ti dɔɔni de dɔrɔn bɛ taa awɔ komi e yɛrɛ ye faamaya ye polisi ye minɛ fiɲɛ tugun kama n ye nin d'i ma sinon ne t'a fɛn dɛ ok an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ cɛkɔrɔba i ka moto ta inshallah n'ala sɔnna a ma i ka moto ta ala ka tile yɛrɛ d'a ma n denkɛ ala k'i mɛn i ka baara la ala ka teli baara kɛ mɔgɔ ye ala fɔ bila n ko n tɛ baara kɛ mɔgɔ ye ne bɛ k'a kɛ faama de yɛrɛ de kama i bɛ baara kɛ mɔgɔ ye a tɛ mɔgɔba bonya de n b'i kɛ fɛn dɔ ye dɛ n b'i kɛ nin dɔ ye kun dɛ i bɛ ne dɔn ne kɛlen fɛ an ka wari waa kelen ni kɛmɛ fila 6000 cɛ o tɛ yen dɛ depuis sisan jɔn n b'a fɔ cɛ yɛrɛ ma l'exemple bɔra sisan a ma bilen dɛ ma nin ye papiye jalan ye dɛ ne ye mun ye ni ba cɛ a y'a ka wolosɛbɛn de d'i ma n bɛ mun kɛ wolosɛbɛn na ni ba cɛ nin y'a ka wolosɛbɛn cɛ he nafolo baara tɛ ba cɛ non ka sabali n fa a y'i deli la jaa dile cɛ fɛrɛ i ka ka tile d'a ma 6000 tɛ dɛ 7000 ni ba cɛ an t'o sara 7000 den jumɛn cɛ b'a ka ala wolo moto bɛ taa GMS la n bɛ weleli kɛ tɛ nin tigi wotara an tɛ bonya yɛrɛ bilen ayi non o tɛ jago an fɛrɛ i ka ka tile d'a ma ka pulo e ka tile cɔ o ne ta de o ye ta de yan ni n ka tile tununa ça c'est pour moi cɛ mana ka wolosɛbɛn d'i ma i e ka bɛ tile dun tile yɛrɛ tɛ nin yan nin moto yan a ye nin bɛ taa GMS kuru kɔnɔ ninnu bɛɛ bɛ se ka labɛn mɛ nin ye mɔgɔ ta o tɛ tutan n'o si direct yan nin ye moto ye wa ni nin ta dɔrɔn nin tɛ tutan n'o si direct ye wa a bɛ fɛn a ye nin bɛ taa GMS kuru kɔnɔ kɛcogo t'o la bonya usa kana nin kɛ ten sa usa Clava en nuestra parada.